tasibila kɛnɛ sigira Illinois alamisa na ka duwawu kɛ mɔgɔ 7 minnu fagara cɛ marifatigi fɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnamayali saliw senfɛ juye kalo tile 4 na. L'Amérique kɔkanko kotigi Anthony Blinken ye sangafo kɛ Japon jamana ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ Shinzo Abe ka saya la. Ka Abe fagara bi juma la cɛ marifatigi dɔ fɛ k'a to a ka kalataw yɛrɛ kofɔw la. Sergei Lavrov Rusi jamana ka kɔkanko kotigi ye laseli kɛ jumadon na k'a fɔ k'a tɛna sama l'Amérique ka kumaɲɔgɔnya laɲiniw fɛ ko ka d'a kan ko Anthony Blinken y'i ban a n'ale ka ɲɔgɔn ye G20 lajɛrɛ senfɛ. Bi alamisa la foroba kiritigɛla ye Minnesota polisi ɲɛmɔgɔkɔrɔ Chauvin Derek ɲangi k'a bila san 21 kaso la ka d'a kan k'a ye dankarili kɛ George Floyd ka jamanadenya hakɛw la a ka fagali senfɛ mɛ kalo la san 2020 waati la. L'Amérique l'impôt cakɛda ɲɛmɔgɔ ye laɲini kɛ jamana jigiɲɛso kɔlɔsilibagaw fɛ k'u ka FBI ɲɛmɔgɔkɔrɔ James Comey a n'a ka danka minnu tun bɛ Donald Trump ka dimi kɔrɔ ka baaraw sɛgɛsɛgɛliw kɛ kosɛbɛ.